Dunia baɲumankɛtɔn Human Rights Watch ko a ka bataki laban kɔnɔ ko farafina gungana jamana ɲɛmɔgɔw ma se ka fɛɛrɛ fosi sɔrɔ dangariliwalew la min bɛ ka ta ka se dugudenw ma. Ethiopie Faransigaw ka ministri min sigilen don jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna ni ka fara Allemagne jamana kɔmakow ɲɛnabɔli ministri kan sera Addis Abeba bi alamisa taama min bɛ tali kɛ kumaɲɔgɔnyaw ni bɛn ladilanni kan. Nigeria jɛkulu min sigilen don u ka kalataw labɛnni kama k'u ka denmisɛn jɛkulu camanw de bɛ minnu bɛ gɛlɛya la ka se k'u ka kalata gafe sɔrɔ ka kɔn u ka jamanatigi sigi kalata ɲɛ min ka kan ka kɛ février kalo tile 25. Afrique du Sud kurantigɛ banbali min bɛ u ka jamana kɔnɔ ko dɔ farala o kan. Kuranso cakɛda Escom y'a lase kunu araba ko dɔ bɛna fara a gɛlɛyaw kan heure 6 ka se heure 8 kurantigɛ ma tile kɔnɔ. Royaume-Uni Chester kungosogo marayɔrɔ k'u sera ka gɔndennin caman sɔrɔ ka na u ka kungosogo marayɔrɔ la n'a fanba bɔra Senegal ani Ghana jamana kan.